Limana ambe au bala jele fo ka kunyumanda uka dongo do timnaja kuso kan laje lili meja sanfɛ wasa ka kunnafoni ko ma ko danse dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan bi kibaru kumabɔ la i b'a ye k'a fɔ ko dɔgɔkun kɔnɔ Musa Mara marabaa jɛkulu ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ale ni kubɛdura barolasigi dɔ kɛ min senfɛ a ye ɲɛfɔliw kɛ ka hakilila di donatɛmɛ fanga baaraw tɛmɛsiraw kan waati kelen na i b'a ye k'a fɔ ko sentadi mɔgɔw ni o ye UNTM bolofaraba ye faso ka baarakɛlaw ka lafasatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan kuluba de ko don olu ye u ka ɲɛmɔgɔw ka kalanbulon dɔ sigi sen kan o baaraw fana tun bɛ sen na nin dɔgɔkun kɔnɔ Dr Musafo Daw ale ye gafe dɔ fana sɛbɛn walasa ka mɔgɔw dɛmɛ min b'a to u bɛ se ka baaradaw sigi sen kan ka dɔ fara u ka sɔrɔ kan cogo min na ladilikan caman bɛ gafe min kɔnɔ ale bɛna dɔw ɲɛfɔ an ye ni kibaru laban na limanaw ka aw fo ni ka koɲumandaw ka don o don timinadiya kosɔn k'an lajɛ ko kura wasa ka aw kunnafoni lidi meja sanfɛ an ko aw ma ko aw danse dɔgɔkun kɔnɔ Musa Mara min ye marabaa jɛkulu ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye parti yɛlɛma ɲɛmɔgɔ kɔrɔ fana don ale ni kibarudilaw barolasigiba kɛ Bamako yan nɔ a sen fɛ a kumana ka ɲɛsin donatɛmɛ fanga taabolo kan baara minnu b'a la ka kɛ gɛlɛya minnu bɛ jamana in kɔnɔ lakanako ani fo taa se sɔrɔko gɛlɛya min bɛ yen ani jamanadenw ka cɛfɔ ka bɛn baaraw sabatili cogo a ka faamuli lasigi ka fɔ kan ka kɛ ni jɛkulu marifatigiw ni jatigɛwalekɛlaw bɛɛ lajɛlen ye walasa bɛn ka se ka na an ka jamana kɔnɔ an ka ka ɲɛfɔli dɔw lamɛn nin jaw la. Salon an tun ye welemada bila ka taa jamana ɲɛmɔgɔw la k'a f'u ye n'o gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ka taa sira damadɔ fɛ a sira fɔlɔ o ye lakanabaliya ni basigibaliya ni bɛnbaliya ye a sira filanan o ye kuranko ye a sira sabanan o ye sɔrɔ sira kan gɛlɛya bɛ maliyɛnw kan a sira naaninan o ye maaw ka se k'u hakilinata di o bɛ ka gɛlɛya jamana kɔnɔ ni maa min bɔra ka hakilinata di o bɛ gɛlɛya sɔrɔ ni maa min bɔra ka hakilinata di o bɛ gɛlɛya sɔrɔ o man ɲi a laban fana ye min ye o ye an bɛna bɔ transition in kɔnɔ cogoya di f'u ka sira dɔ yira an na ne y'o welemada min bila salon 8 janvier kelen n nana bi ka na o de kɔmasegin baara kɛ san kelen a kɔfɛ mais kɔmasegin baara min don nisɔndiyalen tɛ k'a kɛ ka d'a kan n y'a ye n ye welemada bila mais n ma lamɛn wa n ye laɲini minnu kɛ fɛnɛ baara ma kɛ ni olu ye n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ a sira kelen-kelen ninnu kan dɔ farala gɛlɛyaw kan ka tɛmɛ kunun kan o yɔrɔ la sa n ko jamana ɲɛmɔgɔ an ka segin tuguni k'u wele u k'u janto bawo jamana kɔnɔdenw bɛ ka funteni jamana kɔnɔdenw bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ. O kɔfɛ Maître Malik Kulibali ni ale ye an ka jamana kiriko minisiri kɔrɔ ye ale ka hakililaw bɛ se ka senkɔrɔma don cogo min na kulu dɔ sigira sen kan n'a bɛ wele ko plateforme tiɲɛni danbe olu ye kibarudilaw wele dɔgɔkun kɔnɔ walasa ka kuntilennaba minnu b'u ka kulu in na ka dɔw ɲɛfɔ kibarudilaw ye an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka Mohamed Mamata Ture lamɛn ale y'u ka kuma lasela ye. Jɛkulu in a sigira a ma sigi mɔgɔ ko la a sigira hakilina ko ani miiriya ko ani tagabolo ko la jamana in an bɛ yɔrɔ min na bi jɛkulu in tɔgɔ tiɲɛ ani danbe tiɲɛ ka di bɛɛ ye bɛɛ bɛ fɛ ka tiɲɛ fɔ bɛɛ ko k'a ye tiɲɛtigi ye wa bɛɛ ko k'a ye danbetigi fana ye nka an ye min kɔlɔsi bi tiɲɛ n'a bi i kun kan k'a fɔ ko a bɛna fɔ i ye a caman bɛ yen a man di an k'a fɔ k'a fɔ k'an bɛna tiɲɛ fɔ an yɛrɛ kunkanko la an bɛ fɛ kuma ka mana cogo su dɔ la k'a fɔ ka maa mun ka di i ka tanu fɛn ka f'i kan fɛn mun di i ye i tɛ fɛn mun na bɛɛ b'a fɔ k'i ye danbetigi ye nka an bɛ min ye bi tiɲɛ tɛ yen bi danbe yɛrɛ fana purukutura ka bɔ anw bolo an ko pour que ka se ka o ko de lasɔrɔ an ye maa ɲini maa min bɛ tiɲɛ fɔ n'a bɛ tiɲɛ baara kɛ a b'a waleya kɛ a bɛ danbe kɔnɔ a b'a yɛrɛ dɔn a b'a dɔn a ye min ye a b'a dɔn a bɔra bɔbolo min na ka d'a kan a ka tagabolo a n'a a kuntilenna sira kan donc jamana in bɛ gɛlɛya kɔnɔ a san 10 ye sira bɛɛ fɛ
i ye kɛnɛya taw i ye lakana taw i ye kiri taw i ye sira o sira ta a gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ mun kan ka kɛ yalasa jamana kɔnɔdenw k'u yɛrɛ sɔrɔ u ka bɔ nin kɛlɛya in kɔnɔna na fo ma cɛw ka sɔrɔ musow ka sɔrɔ minnu b'u yɛrɛ dɔn n'u kun tilenna b'u la n'u bɛ jamana in fɛ u bɛ jamana in kanu dala kanu tɛ ni kun na kanu don donc maintenant o wulikajɔ kɔnɔ anw ye nin farala ɲɔgɔn kan ka hakilina ta ka maa dɔ ta n'o ye maître Maliki Kulubali k'a fɔ an bɛ a ka hakilinaw kɔ k'a ka hakilinaw dɛmɛ ka se ka hakilina cari fan bɛɛ fɛ yalasa malidenw an ka segin an ka na an ka jamana in dilan kura ye Mali kura tɛ se ka kɛ yen maliden kura tɛ se ka kɛ yen hakilina kuraw de bɛ se ka na pour que ka se ka jamana in baara kura ye tuguni donc an ka nin plateforme jɛkulu min filɛ nin n'o ye tiɲɛ ni danbe ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko anw de ye nin fɛn fila ta tɔgɔ fila nin ta ka maa ta min bɛ a incarner an bɛ maaw fana ɲini minnu bɛ o valeur kelenw incarner u ka se ka na an ka se ka an bolo di ɲɔgɔn ma ka jamana in bɔ nin degun ni nin gɛlɛya in kɔnɔna na Mali Kulubali k'a fɔ ko bi anw nana ka na kuma kɛ ko anw bɛna cɛbɔ ko kuma kɛ ko an ka cɛbɔ don o wagati ma se fɔlɔ dɛ o kuma ma kɛ dɛ anw nana tiɲɛ ni danbe tɔgɔ de la yan nɔ o ye hakilina ta de hakilina kɔfɛ wagati wɛrɛw bɛna na kɛ ni an kan ka an ye baara min kɛ ni an kan ka maa min sugandi n'ale de ye o maa ye wali maa wɛrɛ sɔrɔla fɛn in kɔnɔ min fana an y'a ye k'a fɔ danbe yɛrɛdɔn hɔrɔnya ani tilennenya ni tiɲɛ baara bɛ o tigi bolo an na o fana jateminɛ ko la o bɛ kɛ wagati wɛrɛ ko ye UNTM bolofaraba min bɛ faso ka baarakɛlaw ka lafasatɔnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n'a wele ko SYNTAD u ye kalanbulon dɔ sigi ka ɲɛsin u ka tɔndenw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ Bamako yan nɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se k'a to min b'a to u ka tɔndenw bɛ se ka lafasatɔnya baara faamu cogo min na ka a taabolo jɔnjɔnw bɛɛ lajɛlen dɔn min b'a to u bɛ se k'u ka tɔndenw ka hakɛw lafasa cogo bɛnnen n'a ka ɲɛ cogo min na a ko senfɛ UNTM ɲɛmaa dankan o ye Amadu Ba ye ale ye min fɔ nin kumakanw senfɛ k'olu lamɛn. Hakilina ye a bɔra an ka secrétaire général fan fɛ depuis 14e congrès an ka congrès bandon a y'a yira k'a fɔ ko nin man d'an ye an b'a bila kalan hukumu kɔnɔna na donc depuis o kɛra an ka syndicat nationaux tilaw bɛɛ ye baaraw daminɛ bi ta ye SYNTAD ka baara bi ta ye SYNTAD tour ye donc SYNTAD y'a boloda bi k'a fɔ k'u bɛ an ka tɔnɲamaw an ka tɔndenw k'u kalan walasa kalan min mɔgɔ bɔ fili kɔnɔ donc o y'a kunba yɛrɛ aw y'a mɛn ministre yɛrɛ da maa mun n'i b'i ka baara kɔnɔna na n'i ma baara kalan a ka ca ala fɛ fili caman b'i sɔrɔ donc nin formation ye o y'a bila hukumu kɔnɔna na o ye formation ye n'o ye sariya ye syndicat sariyabaw syndicat sariyabaw ni ko sariyabaw jamana ye sariya minnu ta ani sariyaba minnu talen don jamana kɔ kan olu sariyabaw walasa ka olu ladɔnya walasa an ka taa n'an bila dɔn an ka dɔn an b'an sen bila yɔrɔ min donc o b'o baara de kɔnɔna na bi sɔgɔmada ye depuis kuma jan n bɛ to k'a fɔ baarakɛlaw n'an fara-farala fara-farali kun wɛrɛ foyi t'a la ni yɛrɛbakun tɛ parce que ni bɛɛ ko an bɛ baarakɛlaw de lafasa mun y'a tiɲɛ ye o ye an bɛɛ de ka don kulo kelen fɛ ka baarakɛlaw lafasa min y'a hakilina sɔrɔ mun na parce que jusqu'à 1994 UNTM kun ye jɛkulu kelen de wa a kuma furuku kun tɛ basigi dɔrɔn de kun bɛ jamana kɔnɔ depuis jamana marabaga kura minnu nana 94 politikimɔgɔw nana ka baarakɛlaw fara-fara an y'a ye k'a fɔ ko a nana ni gɛlɛya dɔrɔn de jamanadenw cɛla baarakɛlaw cɛla baarakɛyɔrɔw kɔnɔna na ani jamana yɛrɛ ma o de kama ne ka hakilina ye mun ye ani anw yɛrɛ ka hakilina ye mun ye o ye k'a fɔ ko baarakɛlaw bɛɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma lafasatɔn fɔlɔ mun bilala sen na diɲɛ kɔnɔ olu y'a bila hakilina mun kɔnɔna na u tun b'a fɔ de ko diɲɛ baarakɛlaw bɛɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ni diɲɛ baarakɛlaw bɛɛ ma se k'u bolo di ɲɔgɔn ma a kan maliyɛnw an minnu bɛ mali kɔnɔ baarakɛlaw bɛɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa an ka ɲɛsin jamana ma ka ɲɛsin an ka baarakɛyɔrɔ ma ka ɲɛsin baarakɛlaw yɛrɛ olu ka hakɛw ɲinini na basigi kɔnɔ. Baarakɛlaw ka minisiri fana tun bɛ ni kalanbulon in dayɛlɛli kɛnɛ kan
docteur Fassoum Coulibaly ale ye min fɔ ko kan k'olu lamɛn. An bɛ kɛnɛ min kan an bɛ dɔnni kɛnɛya de kan. Dɔnni kɛnɛ o ye kalanbulon ye. Kalanbulon min don maa bɛ baara o baara la i tɛ se k'a ɲɛdɔn n'i ma kalan. Union nationale des travailleurs du Mali a ka 14e congrès la a y'o ka recommandation phare ye k'a fɔ mandat nin u bɛna bila kalan bolo kan pour que UNTM syndicat national o syndicat national a bɛɛ ka se ka kalanbolo sɔrɔ sɔrɔnadoli kalanbolo parce que n'i ye syndicat ɲɛmɔgɔ ye a ka kan sariya minnu bɛ syndicat yɛrɛ kunna ye k'olu dɔn o sariyaw an b'a daminɛ sanfɛ sariya la n'o ye diɲɛ baarakɛyɔrɔ soba sariyaw ye n'a fɔ convention 87 ani 98 n'i bɛ syndicat ɲɛmɔgɔya la a ka kan i k'olu dɔn fɔlɔ sɛbɛnfura minnu don Mali bolonɔ bila o la a ka kan i ka a dɔn syndicat yɛrɛ i bɛ mun ye syndicat bɛ sigi sen kan cogo di a bɛ labaara cogo di a bɛ baarakɛlaw ka hakɛ tɔbɔtɔ cogo di a kan i k'o dɔn ensuite syndicat ye mun ye ani mun ka kan ani mun man kan i k'o dɔn a bɛ fɔ o ma ko limite n'i y'olu dɔn a ka ca Ala fɛ i bɛ jama min ɲɛfɛ i tɛ fili parce que n'e filila i nɔfɛ mɔgɔw bɛ fili n'aw filila tiɲɛni bɛ kɛ o l'a to kalanbolo fɛn min don a nafa tɛ se ka fɔ ka ban parce que ni UNTM ye a ka nin mandat bila kalan bolo kan parce que a ka mission a 80% a sɔrɔla ni jama kalanna u bɛ baara min na u b'a ɲɛdɔn u b'a dogodogoninw dɔn u b'a sariya dɔn a ka ca Ala fɛ u bɛ laɲini minnu kɛ laɲini ninnu i b'a sɔrɔ u b'u sen sɔrɔ sariya kɔnɔ fili bɛ dɔgɔya mankan bɛ dɔgɔya jamana bɛ sumaya sɔrɔ bɛ kɛ hakilisigi bɛ na an bɛ min ɲini an b'o sɔrɔ. Mali kɔnɔ bi baara ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ o ye kelen ye mɔgɔw yɛrɛ fana ka sɔrɔtaw tɛ bɔli kɛ Dr Musafa Daw ale ye jateminɛ dɔw kɛ ka ɲɛsin o de ma ni ka gafe dɔ sɛbɛn gafe min kɔnɔ n'a ye ladilikan caman di mɔgɔw ma min b'u dɛmɛ u ka se ka u ka baarada dɔw sigi sen kan ni ka dɔ fara u ka sɔrɔ siraw kan an y'a ɲininka gafe in sɛbɛn kun na a ye min fɔ an y'a k'olu lamɛn. Gafe in sɛbɛnna pour que ka se ka parce que n yɛrɛ y'a jateminɛ baarakɛbaliya ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ an ka jamana in kɔnɔ surtout denmisɛnnin kunda caman bɛ tila kalan na u t'a dɔn u bɛ min kɛ n yɛrɛ bɛ mɔgɔ caman ka weleli sɔrɔ 10,000 bɛ n bolo 20,000 bɛ n bolo tɛ se ka foyi kɛ donc c'est pourquoi ne yɛrɛ ye livre sɛbɛn livre min kɔnɔ non seulement n bɛ ladilikan di ɲɛmɔgɔw ma denmisɛnninw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n tilala ka taasira yira mɔgɔw la i bɛ se ka activité daminɛ cogo min ni 10,000 20,000 fo ka taa se 100,000 na ka se ka baara dɔ daminɛ k'o sankɔrɔta e kana se ka siri mɔgɔ wɛrɛ la livre in sɛbɛnkun fanba y'o ye o gafe in kɔnɔna na n b'a yira fɔlɔ ko mɔgɔ min ka gɛlɛn kosɛbɛ i bɛ yɛrɛ kalan i yɛrɛ former an ka caman bɛ yen an ye kalan kɛ an ka kalansow la mais kalan min kɛra ale ni bi tiɲɛ bɛ cogo min kelen tɛ donc o kalan kɔfɛ i ka livre caman ɲini k'a kalan ka formation caman ɲini k'a kɛ ani ka taasira kɛ e yɛrɛ la e b'a fɛ ka taa yɔrɔ jumɛn bi kɔfɛ san 5 san 10 e b'a fɛ ka taa yɔrɔ jumɛn n'i ye o dɔn i ka se ka a daminɛ ni moyen fitinin bɛ e bolo k'a daminɛ n'o ye pour que sinikɛnɛ e kana siri mɔgɔ la e ka se ka e yɛrɛ ta ka tila ka mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛ o ladilikan caman bɛ livre in kɔnɔ et puis n ye entrepreneur camanba fana ɲininka n ye minnu ye u y'a daminɛ fitinin dɔw y'a daminɛ hali dɔrɔmɛ 1 t'u bolo mais u tilala ka yɔrɔbaw dayɛlɛ olu fana ka ladilikanw bɛ livre in kɔnɔ pour que ka mɔgɔ min bɛna livre kalan k'a bilasira cogo min a fana ka se ka o ɲɔgɔnna kɛ i b'a fɛ ka baarada dayɛlɛ min ka gɛlɛn kosɛbɛ i bɛ yɛrɛ kalan i bɛ fɛ ka baarada dayɛlɛ fɛn min kɛ i bɛ yɛrɛ former a la kosɛbɛ kosɛbɛ jamais mɔgɔ man kan ka wari ta k'a don fɛn dɔ la seulement ko wari b'a la n'i ye yɛrɛ former a la a kanu ka kɛ e la donc ni a kanu bɛ e la formation bɛ e la i b'a daminɛ toujours hali ni se bɛ e ɲɛ dɔɔni dɔɔni ka kalanw kɛ ka taa i b'a ye a ka ca i bɛ sankɔrɔta sɔrɔ o baara la quoi o kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ i man ka min kɛ kosɛbɛ yɛrɛ n'i bɛ baara la jamais kana i ka baara kɛ wari i tɛgɛ kana se a ma ka a kɛ i n'a fɔ e yɛrɛ ta don a bɛ se ka kɛ e ye 40,000 feere tile kɔnɔ n'a sɔrɔ jago de b'i bolo o t'a yira ko 40,000 bɛ e kunna o t'a sɔrɔ o wari 40,000 na e ka tɔnɔ ye 2,000 ou bien 3,000 donc en tout cas toujours wari mara i ka jagokɛ wari i bolo man ka se o ma o fili de bɛ an ka baarakɛla caman sɔrɔ o t'a sɔrɔ wari bɛ taa ta k'a don fɛn na a man ka don min na société kan ka sankɔrɔta waati min a bɛ bin donc o ka gɛlɛn kosɛbɛ. Limanu de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaru la kibaru farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma jɛ ka baara don Emmanuel Jara Daniel Pujugu Etienne Ɲare
Andre Traoré ni Jɛnɛba Sima an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka lamɛnni kosɔn aw kana ɲinɛ ka abonné an ka page kan ni ka partager walasa aw ka se an ka jaw sɔrɔ bila waati ɲuman na aw ni ce Ala ka waati wɛrɛ yira an na